jouer kalo kileta ani woro samba fla ani muganduru amunu sogoleno mali kunnafoni na shu ani kile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimilayi mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele ko Amedi Dollar a yirala k'a fɔ ale bɔla ka bonyaba ko o yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin an ka finitigilaka minnu ni olu tola fasoko la ko u muso ani u ka denbayaw to fɔ ka taa se maa minnu ni olu jogila fasoko la ni olu ka yɔrɔ bɛ wele ko direction du service social des armées bonya in de la ka ɲɛsin olu ka yɔrɔ maaw ma o hokumu de la a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Amedi Dollar ye a bɔla ka balo o tɔni 30 di nin ma kofɔta ninnu ma o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye tulu fɔ ka taa se nɔnɔw ma ale ni safunɛ o bɛɛ bɛ nin bonya kofɔta ninnu kɔnɔna na direction du service social des armées ɲɛma ale yɛrɛ kɔni ɲagalila kosɛbɛ a bɔla ka foli bila ani tase bila kɛ ka ɲɛsin Amedi Dollar ale ma a ka nin waleya ɲɛna a y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ wagati ale ka gɛlɛn kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ kɔni baloko ye ko o ka gɛlɛn kosɛbɛ ko maa min b'a a hakili to i la nin wagati kofɔta in na ko a ka kan ko o ma kofɔta ale ka fo maa minnu fɛnɛ bɔla ka nin dɛmɛ sɔrɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin a ma. Jamana jɔli o ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a sɔrɔ sariya ale ni kiiri tɛ a kɔnɔ o hokumu de la fɛn min ye an ka sariya tigilamaw ye fɔ ka taa se an ka kiiri tigilamaw ma olu bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan kunu tarata don juwe kalo tile 15 san 2025 kɔnɔna na ka kuma ɲɔgɔnya ko o dayɛlɛ an ka jamana ale la walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye sariya tigilamaw ye fɔ ka taa se kiiri tigilamaw ma caman bɛ se ka fara u ka dɔnniya kan ka ɲɛsin an ka jamana ale ka sariya kura ma u ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni sinsinnen don fɛn min kan sa o de ye maa minnu ka baara bɛnnen buna adamadenw ni na karaba bɔli ma fɔ ka taa se maa minnu bɛ jɔnya wale kɛ an ka jamana kɔnɔna na olu nɔna minɛni o hokumu de la minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don sariya ko kun kan ko ma ale bɔla ka a hakilina di kɛnɛ in kan a y'a yira k'a fɔ diɲɛ tɔnba min ɲɛsinnen don baara ko kun kan ko ma ni ale bɛ wele ko OIT ko o ni an ka ba Maliba kun kilenna bɛ taa ko ni a ma ɲɛ ko maa minnu bɛ baara kɛ sariya ko kun kan ko la fɔ ka taa se kiiri ko kun kan ko ma ko ni sariya kura dɔ la jamana kɔnɔna na ko a ka kan caman ka fara u ka dɔnniya kan ko o de yɛrɛ kɔni ni wa ɲɔgɔn dalajɛ in kunba ye walasa caman bɛ se ka fara nin ma ko fɔta ninnu olu ka dɔnniya kan o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Ameriki jamana ka lasigiden min bɛ an ka ba Maliba kɔnɔna na ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ in kan ale y'a yira k'a fɔ nin waleya min ni an ka ba Maliba filɛ nin ye ko k'a ta ko nin waleya in ye waleya ɲuman ye ko ni a ma ɲɛ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye jɔnjure fɔ ka taa se tunkarakow kɛlen jagokun ye fɔ ka taa se buna adamadenw ni na kara bɔli ma ko o ye waleya min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ dankarili kɛ buna adamadenya ale hakɛ la ko a ka kan ko olu ma ko fɔta ninnu ko olu nɔna ka minɛ a y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ale ni a ka jamanadenw ye ko u yɛrɛ kɔni bɛ ba Maliba kɔ ni hakilina yɛrɛ kɔni na k'u b'a la ka ni ɲɔgɔn dalajɛ in kɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye sariya tigilamaw ye caman bɛ se ka fara u ka dɔnniya kan. Halisa an bɛ to kiriko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na Musa Mara ni ale an ka ba Maliba premier ministre kɔrɔ ye a yirala k'a fɔ wagati dɔ la ale yɛrɛ kɔni bɔla ka publication dɔ o bila a ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ni a yirala k'a fɔ a b'a la ka kumakan fɔ kumakan minnu kɔnɔna na ni a yɛrɛ kɔni b'a la ka kaso la den dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye Arazibate ye Rose Pavron a n'a ɲɔgɔnna caman a b'a la ka olu soutenir a ka kuma in kɔnɔna na ni a b'a la ka yira k'a fɔ nin ma ko fɔta ninnu olu kan ka bila ni ma ko fɔta ninnu a kan ka to olu k'u hakilinaw fɔ jamana ko kun kan ko la o hokumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni ye communiqué ale procureur ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila juillet kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na ka a ɲɛsin brigade des investigations judiciaires de Bamako ale ma walasa u bɛ se ka wele ko o bila Musa Mara ale ma cogo min na a ka se ka na ɲɛfɔli kɛ o hokumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko bi araba juillet kalo tile 16 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Musa Mara ye ale yɛrɛ kɔni makɔnɔnen don nɛgɛ kanɲɛ 15 waati fɔ ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 18 ma walasa a bɛ se ka na ɲɛfɔli kɛ a bɔla ka kumakan minnu olu bila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ walasa procureur ye ale bɛ se ka faamuyali kɛ cogoya min na. An bɛna an ka faba ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mayanbugu Jandigi la Palais des Pionniers baaraw olu b'a la ka kɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko école de la citoyenneté ni ale baaraw b'a la ka kɛ a bɛ dɔgɔkun damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ baara min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan fɛn min yɛrɛ kɔni Mali sifinnakaw ye Burkina fɔ ka taa se Niger ma o hokumu de la a yirala k'a fɔ karidon juillet kalo tile 13 san 2025 kɔnɔna na
fɛn min ye ni sifinnaka ninnu olu yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ u ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni b'a la ka boli fɛn min kan sa o de ye bɔlɔlɔsira o nafa ye sifinnakaw olu yɛrɛ kɔni ka faso kanu na ani fɛn min yɛrɛ kɔni jamana ale basigili kun kan ko u ka ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni kunba ye min ye o de ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifinnakaw ye faso kanu bɛ se ka don u la cogoya min na fɛn min yɛrɛ kɔni ye siniɲɛsigi ye o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na o hukumu de la sa halisa an bɛ to citoyenneté ale kunnafoniyaw kɔnɔna na kunu tarata don juillet kalo tile 15 san 2025 kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifinnaka maa 400 ɲɔgɔn kɔ olu bɔla ka u kun da Memorial Modibo Keyita kan yɔrɔ min ni ale dilannen don k'a tɔgɔ da an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ la Modibo Keyita ka taa u ɲɛ da o kan ka taa sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ ani ka wolomaniw kɛ ka hakilina falenw olu kɛ ka caman ka u fara u ka dɔnniya ka fɛn min yɛrɛ kɔni Memorial Modibo Keyita ye fɛn minnu bɛ a kɔnɔna na ani a nafa ye fɛn minnu ye walasa u bɛ se ka olu dɔn o hukumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni Memorial ale directeur ye ale bɔla ka nin makofɔta ninnu ka u bisimila ka walawalali caman kɛ u ɲɛna o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala tuguni ka jaw yɛrɛ kɔni yir'u la ja minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Modibo Keyita ale ka baarakɛlenw na an bɛ taa Moptikaw olu fɛ yen nɔ u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Nubozo a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni baloko dɛsɛ o yɛrɛ kɔni tun bɛ ni maraboloko fɔta in ma o la ka sababuya kɛ fɛn min ye binganni wale tigilamaw ye olu kun bɔla ka taa ni maraboloko fɔta in ka ale lamini tagani ka segin ko o gɛlɛya fɛn min yɛrɛ kɔni balo ye o yɛrɛ kɔni kun ko bɛ nin ma ko fɔta ninnu na o hukumu de la an ka kɛlɛkɛcɛw ka bolofara min bɛ Moptikaw olu fɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko opération dugukoloko ale ye ɲɛmaaba commandant colonel major Yakuba Sanogo ale bɔla kunu ka i kun da kunu jafara bɛ kan a ka tagali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni taara ni balo 13 ɲɔgɔn kɔ ye ka taa di Nubozokaw ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogoya min na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka commandant colonel major ye a yɛrɛ kɔni sigila a bɛ kalo 2 ɲɔgɔn kɔ bɔ ka a yɛrɛ kɔni bala ka a ka baaraw kɛ a kɛcogo la ka sababuya kɛ o y'a yira k'a fɔ ko kabi a yɛrɛ kɔni sigila ko waati a yɛrɛ kɔni bɛ taa a ɲɛbɔ a ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni na k'u ka laharayaw ko olu yɛrɛ kɔni dɔn ani u mago bɛ jɔ fɛn minnu na ko olu yɛrɛ kɔni ɲini ka o dɔn fɛn min yɛrɛ kɔni ye Nubozoka ninnu ye u yɛrɛ kɔni bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin commandant colonel major Yakuba Sanogo ma ka ɲɛsin ni a ka nin bonya wale ye BCEAO ale bɔla ka communiqué bila an ka jamana ale kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni wari siniw fo ka taa se bi faralenw ma olu yɛrɛ kɔni minɛni ka gɛlɛn kosɛbɛ fɛn min ye jamana kɔnɔdenw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ o sɛgɛn kɔnɔna na laɲini min ni o yɛrɛ kɔni kɛla u fɛ ka o ɲɛsin BCEAO ma o hukumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni BCEAO a bɔla ka communiqué bila ka wuli ka jɔ ko o sigi sen kan na ni guichet min ni o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ka wari ninnu kɔ olu falen fɛn min yɛrɛ kɔni wari siniw fo ka taa se bi faralenw olu yɛrɛ kɔni ma halisa an bɛ to binganni wale tigilamaw ka kunnafoniya kɔnɔna na an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger a yirala k'a fɔ fɛn min ye Niger kɛlɛkɛcɛw ye olu ka wuli ka jɔ senfɛ olu bɔla ka o tigɛ da binganni wale ɲɛmaa dɔ ale kan ni ale bɛ wele ko Bahardine o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Bahardine ye ale yɛrɛ kɔni binganni wale tigilamaw ka ɲɛmaaba ye cɛ min don ko a yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ kɛ ko a ka jugu kɛlɛ ma i n'a fɔ fɛn wɛrɛ ko a yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛlɛ kɛ Libi ale jamana kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sanu fɛn min yɛrɛ kɔni Bahardine ye ko a yɛrɛ kɔni kun sigilen don Niger ale jamana kɔnɔna na Niger lakana tigilamaw kɛlen ka ale yɛrɛ kɔni minɛ o y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na ko y'a yira k'a fɔ tɔgɔ filanan dɔ o yɛrɛ kɔni bɛ cɛ in na ni o yɛrɛ de kɔni ye Bubakari Bala ye o y'a yira k'a fɔ nin maa ko fɔta in ko a yɛrɛ kɔni ka baara de kɔni ye ka binganni wale ko o yɛrɛ kɔni waleya o y'a yira k'a fɔ binganni wale caman o yɛrɛ kɔni kɛra Niger jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni jubaju o bɔla nin maa ko fɔta in na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Niger kɛlɛkɛcɛw ye ni binganni wale in tigilama ye a bɛ olu ka bolo kan an bɛ taa Nigeria kari don juillet kalo tile 13 san 2025 fɛn min yɛrɛ kɔni ye Nigeria ale jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye ni ale bɛ wele ko Muhammadu Buhari ni daba masa ka wele sela ale ma a yirala k'a fɔ ale ka suturaliw yɛrɛ kɔni kɛla kunu kari don juillet kalo tile 15 san 2025 kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni faso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka so jardin a ka suturaliw yɛrɛ kɔni kɛla yen nɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ Bola Tinubu ale ni a ka marabolo ɲɛma an bɛ ala deli badane ma ala ka o di a ma an bɛ taa
taga Senegalikaw olu feno abe wakati damado bo fem yere kone Senegali ale premier ministre Ousmane Sonko ale kumbola ka kunafonya do yere kon blamun kon nanani abala ka ira ka fo fem yere kone Senegali nyama do yo ulu bala ka kumakan do ta kanyeshi ama kumakan kolo fo ka ta se do alu yere kon mami yere la ni fem yere kone uga jamana nyamo ko Basiru Joma Fay ko ale te ka kuma ula kumakan yere kon na aira la ka fo fem yere kone Ousmane Sonko a ira ka fo fem Basiru Joma Fay ni alima kuma ko ale yere koni kanga min kɛ ko abe odo wala ya mi yere koni kɛla sababu ka jamana dun fo ka ta so u ka kunnafoni dilo ma ko olu dusukun kaba kaba ka sababu ya ka u yira ka fɔ fɛn min furuku ye o be ni ma ko fɔta nunu ni ɲɔgɔn cɛ o okum de kɔnɔna Basiru Joma Fay ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya dɔ o yɛrɛ kɔni di u ka ɲɔgɔn dalajɛ dɔ kɛnɛ kan min kɛnɛ kan ni a yira ka fɔ ko foyi tɛ ale ni Ousmane Sonko ni ɲɔgɔn cɛ ko Ousmane Sonko o yɛrɛ kɔni ale teri de ko u yɛrɛ kɔni bala ka wuli ka jɔ sigi sen kan fɛn min yɛrɛ kɔni ye Senegal jamana ye walasa o be se ka taga ɲɛ cogoya min na ko sino ko foyi tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni Basiru Joma Fay ye a yirala k'a fɔ kunu tarata don juillet kalo tile 15 san 2025 a yɛrɛ kɔni bɔla ka i kunda bɛnɛ kan ni a kan ka taa tile 2 bɔli yɛrɛ kɔni kɛ yen nɔ o hokumu de la a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛn sira la n'a a ka premier ministre Ousmane Sonko o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jamana kɔnɔdenw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ Ousmane Sonko ka dugutaga laban min ni o yɛrɛ kɔni kɛla l'Amérique jamana na ko fɛn min a ka premier ministre ko a yɛrɛ kɔni kuma ta a bɛn sira ko ga ko ni sen kɔni tala ko a tala a bɛn sira ko o b'a yira k'a fɔ ko furuku min yɛrɛ kɔni kun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔ bɔlen bɛ sɔrɔ o la alisa an bɛ to Senegalikaw olu ka kunnafoniyaw kɔnɔna na Senegalais minnu ni olu ka sigiyɔrɔ bɛnnen no Mauritanie ma olu bɔla ka communiqué ka o bila wa yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni Mauritanie jamana o yɛrɛ kɔni bala ka waleya dɔ yɛrɛ kɔni ta ka Senegalais minnu bɛ Mauritanie ka olu sɛgɛrɛ waleya min ni o tɛ ka kɛ o fɛlɛ o hokumu de kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɔla ka communiqué yira ka communiqué bila k'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛna tile 2 baara jɔ o yɛrɛ kɔni kɛ Mauritanie jamana ale kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kan ka daminɛ bi araba juillet kalo tile 16 san 2025 kɔnɔna na walasa fɛn min yɛrɛ kɔni nin waleya in ye dankari bɛ se ka kɛ a la cogoya min na kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Donald Trump ale bɔla ka wele ko o bila Russie jamana ɲɛmɔgɔ ma Vladimir Putin wele min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ Russie ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ min bɛ Russie ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ dankari ka kɛ o la o kɛlɛ a ka jɔ o hokumu de kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ma jɔ sa ko a bɛ tile 50 o yɛrɛ de kɔni di Russie ale jamana ɲɛmɔgɔ ma Vladimir Putin walasa kɛlɛ in ka jɔ ko ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ma jɔ ko a yɛrɛ kɔni kan ka ŋaniya dɔ o yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin Russie jamana ma ko ni o yɛrɛ kɔni dɔw bɛ tali kɛ i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni OTAN jamanaw ye ko a yɛrɛ kɔni bɛna yamaruya di olu ma walasa olu bɛna kɛlɛkɛminɛnw san ale ka jamana kɔnɔna na ka o di Ukraine ma Ukraine ale bɛ se ka jɔ ni a yɛrɛ ye cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira tun k'a fɔ ko ni Russie kan minnu bɛna ka na o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ni ko ni maa minnu bɛ bɔ Russie ka na sanni o yɛrɛ kɔni kɛ u ka jamana kɔnɔna na ko a yɛrɛ kɔni bɛ bere da olu ka fɛnw sɔngɔ kun ko ni fɛn minnu sɔngɔ bɛ feere 1000 ko u yɛrɛ kɔni bɛ o yɛrɛ kɔni bila 2000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la walasa Russie ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛlɛ ka ale ɲɔngiri cogoya min na ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya na